Salamu alaikum balima silamɛw, cɛman ni musoman, b'aw bɛɛ lajɛlen fo, aw ni su. Masha Allah, nin ye ne Maître Badini ye. N nana bɛ ni Ala tɔgɔ wɛrɛ ye min bɛ mɔgɔ nafa kosɛbɛ. Olu bɛɛ tɛ kelen ye. Yanni n bɛ don Ala tɔgɔ ni kuma na, n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n'a y'a sɔrɔ an bɛ baara min kɛra n'a ka di aw ye, a y'an fari foni, a ye abonné an ka chaîne kan walasa an ka farifoni sɔrɔ ka dɔn ko baara nin ka di aw ye. O de bɛ dɔ fara an ka jija kan. N'aw abonné n'a kana ɲina, aw kana ɲina notification kɔ, aw b'o digi pour que n'a an ka vidéo bila k'a sɔrɔ aw connecté tɛ, n'aw nana connecté dɔrɔn, vidéo bɛ sin ka taa aw fɛ yen. Ani aw kana ɲina k'an ka vidéo nin partager walasa an balima silamɛ minnu bɛ yen n'o tɛ nin ko in kalama, u ka se ka bɔ an ka page ko kalama, ka se ka nafa ni an ka vidéo ye. Nin ye Ala tɔgɔ le ye min bɛ muso karaba k'a di cɛ ma. Mɛ n b'a ɲini aw fɛ, n b'aw deli, aw ka sabali, aw kana kɛ tɔɲɔli bolo kan, aw kana kɛ jɛnɛya bolo kan, fo n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i b'a muso tɔgɔ fɛ k'a furu. A kɛra sunkurunin ye o, a kɛra furumuso ye o, i b'a fɛ k'a furu o, a kɛra i ka furumuso ye o, a b'i bolo, a ti sɔn i ta ma, a murutinin bɛ, i yɛrɛ y'a dɔn a ti ɲɛ min kɔ, a bɛ taa de. Walayi, n'Ala sɔnna a ma, n'i ye nin Ala tɔgɔ in ta ka se ka baara tile 7, muso in a bɛ a ba bɛ sigi, a bɛ sɔn i t'a la fiyewu, wa tuma si a tɛ se k'i janfa tuguni. N'Ala sɔnna a ma, i bɛ diya ye fo ka taa s'a si dan, a ti ban i la. Ani aw baarakɛɲɔgɔnw fana, aw bɛ baara kɛ ni patron dɔw ye, a yɛrɛ b'a dɔn a ko man di patron ye, n'a kɛra cogo dɔ, a yɛrɛ b'a dɔn a ka baara b'a da fɛ. A ye nin baara, siga foyi t'a la. N'a bɛ baara, a b'a tɔgɔ don duguma. Ɲɛ b'a la sɛbɛn bɛ cogo min na, ya ayyuhal mudassir, i b'i tɔgɔ sɛbɛn min minnu kɔnɔna na duguma. I mako bɛ min ka kanu na k'i kanu kosɛbɛ, i b'o tɔgɔ sɛbɛn sanfɛ. I b'i ka laɲiniw don cɛmancɛ la, i ni tɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, i b'i ka laɲini don yen. N'i y'a don ka ban, i b'a kɛ sɛbɛnden ye, i bɛ taa dingɛ tigɛ, i ka bonda don da la, i b'a sɔri yen k'a datugu. I bɛ tila ka sɛbɛnden wɛrɛ dilan, i b'o bila i yɛrɛ kun na, i jufa la, tuma bɛɛ a ka kɛ i kun. I bɛna sɔrɔ ka wurudi daminɛ, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal mudassir, i b'a wurudi 3333. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil, i b'a wurudi 3333. I b'a fɔ i bɛ taa tile 7 dafa tuma o tuma, tagama to a yɛrɛ ma sa, i kana jɔrɔ, i kana foyi. N'Ala sɔnna ma, tagama b'ale yɛrɛ de ma. N'a y'a sɔrɔ ni muso la, n'i furumuso la, a b'i kanu fo ka taa si tigɛ, a ti ban i la bilen. Inshallah, a bɛ so taga min fɔra, o bɛ dabila pewu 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 pewu. An ye nin d'aw ma Ala n'a cira jatigɛ kosɔn, a ka se ka furuw kɛ n'a ye walasa musow yɛrɛ bannen furu ma. Ni min fana donna furu la k'a tɛ sɔn fiyewu ka sigi ko f'a ka taa, n'a ye nin baara bɛɛ, a ba bɛ sigi, a tɛ taa yɔrɔ si tuguni. Aw kana ɲinɛ dɛ, a ye abonné. Aw ni ce ni min y'a baara la ka nafa. Salamu alaikum.